Bakari Sidibe tɛrɛ tɔn kelen min na, ne yɔrɔ ne b'o tɔn kelen na. Wa n b'a yira birisi kɔnɔmɔgɔw la, olu ka segin kɔ. Ni ci o ci sera u ma birisi kɔnɔ, k'a fɔlen ko ka nin kɛ o, n'o fédération donso in ma wele ka ci f'a ye, a kana laminɛ dɛ, tiɲɛ tɛ, wari ɲinina ye don. Mali kɔrɔ ni Mali telebi, bani ni baba, ci o ci mana s'a ma ko donso in k'o ta, ni fédération donso in ma wele k'a lase a ma, a kana lamɛn. Wari ɲinina cayalen, balo ɲinina cayalen, mɔgɔ sugu bɛɛ yɛrɛ ye donso ninnu tora bi. Dɔ yɛrɛ ye donsoya nin na, aa olu y'an ka jamana kɔntoro la. Marifatigi bɛɛ tɛ Mali fɛ bi dɛ, marifatigi bɛɛ tɛ Mali fɛ bi. Dɔw ye k'u ye donso ye, u mana na Bamakɔ yan u ye donso ye, n'u bɔra u bɛ ka baara min kɛ Ala de b'a dɔn. Yuruguyurugu cayara, donso in tɔgɔ cɛlen, donso in maloyalen. Hali ne yɛrɛ min filɛ, n'i y'a ye ne tɛ donso fini don ka yaala, dɔ wɛrɛ tɛ k'a kɛ dɛ, maloya kɛ, maloya de bɛ k'a kɛ n na, parce que n ɲɛ b'a la, n tolo b'a la, donso in bɛ ka kuma min fɔ donsoya kan, o tɛ donsoya ye. O de Ala sago, Mali donso den n'a ba sago, Mali fanga ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen sago, Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen sago. Fɔlɔ fɔlɔ, alimami tɛrɛ kɛla donsoba ye, dugutigi tɛrɛ kɛla donsoba ye, diinɛ si ma donsoya kɔn, diinɛ ma donsoya kɔn dɛ, mɛ diinɛ n'a kalabanciya kɔn, diinɛ n'a yuruguyurugu kɔn, diinɛ n'a fanayafɔ kɔn, diinɛ n'a nafigiya kɔn. Fɛn o fɛn n'a ni Ala ko tɛ taa, o ni diinɛ tɛ taa. Mɛ taa min diɲɛ yɔrɔ si ko donsoya kɔnnen don. Kalabanci de bɛ ka don a la sisan, o de y'an mangoya. Donsotɔ jeli jamana kelen kɔnɔ, i b'o misali fɔlɔ min na o, ni wara ye fɛn min na sisan o, ko ka taa o wara faga o, donsotɔ naani o bɛɛ k'a ka mɔgɔ kelen kelen bɔ o, ko ka taa o wara faga o. E miiri la o, k'e ka mɔgɔ ka faga, ne miiri la ne ka mɔgɔ b'a faga, dɔ nin miiri la ale ka mɔgɔ b'a faga, dɔ nin fana miiri la ale ka mɔgɔ b'a faga, o tɛ o wara tɛ faga. Fo ni mɔgɔ tilennen kelen de bila la sa, o ka taa o wara faga, n'o tɛ o ti faga. A fagabaliya ju ye mun ye? Tɔn. O tɔn min o de don, o tɛ tɔn kura ye dɛ, tɔn kɔrɔ ye dɛ, o ye tɔn kura de. Ko kura, a y'a lajɛ Mali faaba ye, a ka ko kura, a ka caman kun da. N'a ma ko kura ye kun da, ko kɔrɔ ye k'a tunu. K'an ka segin an kɔ, segin an kɔ t'an ta nin ye dɛ, segin an kɔ t'an ta nin ye dɛ. Jamana tiɲɛ de y'an ta nin ye, lanbe tiɲɛ de y'an ta nin ye, hɔrɔnya tiɲɛ de y'an ta nin ye. Don o don tɔn kura, don o don tɔn kura. Mali faama ye, a y'a lajɛ dɔɔnin na o, a k'a bolo bila ɲɛ la o, ka wo bɔ a la, a k'a dɔn donsoya ni tɔn caman man kan. Marifatigi dama, olu de kɛ an ka bɛɛ ka kɛ kulu ye. Mɛ marifatigi dama, kulu naani, kulu duuru, ɔhɔn, olu dama mana bila ɲɔgɔn na, a ye sigilen ɲɛna don min, kɛlɛ don wa kɛlɛ tɛ. N'i y'a ye Mali gouvernement yɛrɛ ta ka se ka donso ta k'a fara ɲɔgɔn kan ka turasi dɛmɛ, bɛnbaliya min ye donso cɛ, o de ye k'a kɛ. Wa ne b'a fɔ bi dɛ, o de ye Ala sago sago. Kɔrɔfɔ min fɛ k'a yira donso den n'a ba la, o de ye nin. Hakɛto la Ala kan, salala Muhamadu.